Berikute yɛrɛ kɔrɔkɔte an bɛɛ de kelen ne ka wuli k'i jɔ an ka fara ɲɔgɔn an ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn o de bɛ se ka fanga di an ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ fanga sɔrɔ yen mɛ n'an ɲɔgɔn la. Assalamu alaikum. Bon, ne tɔgɔ Ayita le police Bugula Baba Damele. Toujours ka Sénégal tomba mais ka Sénégal autonome de la police nationale. N'o jɛkuluba ɲɛmɔgɔ ye. Et en même temps Sénégal bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ regroupement ba min na n'an b'a fɔ Synergie. N'o ɲɛmɔgɔ dɔ filɛ. An bɛ kɛnɛ mun kan an bɛ Dusuma Kasi kɛnɛ kan n'o ye Bani ye. An tɔɲɔgɔn minnu banna waleya cɛjugu la waleya min kɛra Sona ni Kucala ni ɲɔgɔn cɛ u bɔtɔ faso baara la. Ni mɔgɔ duuru tanyana mɔgɔ fila tununa mɔgɔ fila yera enquêtew bɛ senna i n'a fɔ polisi direction yɛrɛ communiqué mun kɛ n'o ye an ka ɲɛmɔgɔyaso ye an bɛ yan ni Bani kɔni kɛra jagosa don suturaliw bɛ kɛ o suturaliw kɔnɔna na diinɛw bɛɛ n'i ka diinɛ cogoyaw don mais yan'a ka se i bɛ diinɛ mun na fɔlɔ polisiw ka tabiya minnu bɛ yen n'o ye cérémonie militaire ye ka se ka k'i kan surtout i banna fasogo de la i banna faso ka baara la i banna faso yɛrɛ kɛnɛ kan an b'o baara de la i n'a fɔ i y'a ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ an tɔɲɔgɔn minnu banna faso kɛlɛ in na n'o ye banbagaci wale tigilamɔgɔw ka waleyajugu ye parce que a mɛnna Kucala fɛn caman kɛra yen yɔrɔ Kucala yɛrɛ yɔrɔ ye ne yɛrɛ yen ka ye n bɛ fɛn caman kalama bi tɛ fɛn dɔw fɔ don ye ye kurani an ka polisi minnu banna n'importe fɛn fɛn banna waati kɔnɔna na hali n'a kɛra civil tentigi wɛrɛw saa ye an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ ye an tɛ n'a fɔ k'an b'a fɔ cogo la k'a bɔ ɲɔgɔn ma kow kɛra cogo dɔ la bɛɛ b'i ka cérémonie militaire kɛ siratigɛ kɔnɔna na an bɛ profiter ka tentigi bɛɛ fo i yɛrɛ bi yan i yɛrɛ ye seere ye i ye tentigi bɛɛ ye kɛnɛ kan yan a ma dogo mɔgɔ si la o b'a jira k'a fɔ ko anw de ye kelen ye filanan ye mun ye n ye fɛn dɔ jateminɛ kɛnɛ kɔnɔ mun diyara n ye a bɛɛ ka alimami tun bɛ yan armée de terre armée de l'air garde nationale ka alimami yɛrɛ de y'an seli su polisi ka alimami a bɛɛ protection civile bɛɛ y'u ye kɛnɛ kan o b'a jira k'a fɔ diinɛ bɛ bato cɛni kɔnɔna na diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ cɛni kɔnɔna na wa an fana bɛ diinɛ dɔw de la i n'a fɔ u bɛ k'a fɔ cogo minnu na o tɛ o tuma na an b'an profiter ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n bɛ
aw yɛrɛ fo aw minnu bɛ kunnafoniw lase population ma n bɛ polisi ɲɛmɔgɔso fo n bɛ département mɔgɔw fo ani kɔɔri ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn tun bɛ yan n bɛ minnu cité parce que a bɛɛ ɲɛmɔgɔ tun bɛ yan n b'u bɛɛ fo chef d'unité bɛɛ commissaire officier sous-officier bɛɛ tun bɛ yan polisi syndicat ɲɛmɔgɔw bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan yan n ka foli b'u bɛɛ ye kumana bi ye dugawu don ye n bɛna se ka fɔ k'an bɛ kuma wɛrɛ fɔ nin kɛnɛ kan n bɛ profiter fana ka Kucala délégation fo n b'u fo polisi tɔgɔ la n b'u fo n yɛrɛ tɔgɔ la parce que n yɛrɛ ye Kucalaka ye kuma in fana n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na monsieur le maire Umar Ba Dambele procureur ka substitut sous-préfet mɔgɔw gouvernorat mɔgɔw ka fara Kucala directrice n'a ka commissaire n'a ka éléments bɛɛ lajɛlen ka délégation bɔra a jama cayara ne yɛrɛ tun ma segin a ka fɔ nin bɛɛ bɛna ka bɔ Kucala société civile fana ye mɔgɔw wuli ka na n'olu caman ye et puis mɔgɔw kana ɲina Kucalaka fila yɛrɛ fana b'a la n'o ye Kucalakadenw ye n'o ye an kɔrɔkɛ Birilo n'an fakɛ ni daw ale bɔ Wurikila bɛɛ b'a dɔn kɔni Wurikila fana u bɛɛ y'o secteur kelen parce que région kelenw de don kumana an bɛ dɔnkun kɛ an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sariya ye minnu fɔ k'o kan ka k'u ye an'u somɔgɔw ye u k'u hakili to o la parce que gafew bɛ fɛn dɔw fɔ an tɛ n'o développer pour que somɔgɔw kana fɔ ka ɲugun baara in na o fana man ɲi u k'u hakili to gafew la article caman bɛ yen olu bɛ fɛn minnu fɔ n'o ye avantage wɛrɛw ye saya man jugu saya kɔ de ka jugu anw minnu fana ye syndicat ye a ka ca Ala fɛ an bɛ ka fɛn caman kɛ dibi-dibi la jamako don n'i ye fɛn dɔw fɔ ka sɔrɔ ni tɔw ma i labila a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin ma ni Ala sɔnna ma an hakili bɛ to u la i n'a fɔ an hakili bɛ tɔw la cogo min na an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ ani jamanakɔnɔdenw fɛ u k'an dɛmɛ u b'an dɛmɛ ani kunnafoni. I ye kunnafoni ko kuma fɔ an bɛ basigibala kɔnɔna la an bɛ terrorisme kɔnɔna la an bɛ lakanabaliya kɔnɔna la police de proximité welekan jumɛn b'i bolo ka se population ma halisa u ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la cogo di jamana in bɛ lakana jamanakɔnɔdenw fana bɛ lakana sɔrɔ. O diyara n ye police de proximité rapprochement population n'a ka polisi cɛ an bɛ bɔ olu de la ka na polisiya in na an bɛ tila ka bɔ polisiya in na ka segin olu de ma o b'a jira k'a fɔ an jugu tɛ ye an bɛ waati min kɔnɔna na jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen o bɛ se ka ko dɔw nɔgɔya o ye jumɛn ye o ye kunnafoni ye kunnafoni n'an b'a fɔ ko information de bɛ yɛlɛma ka kɛ renseignement ye i yɛrɛ ye celui de renseignement bɛ yɔrɔ bɛɛ direction de renseignement bɛ yɔrɔ caman na point focal bɛ yɔrɔ caman na mais jagosa don an mago bɛ renseignement min na n'o b'a fɔ ko renseignement humain mun bɛ bɔ adamaden yɛrɛ yɔrɔ olu nafa ka bon ni bɔlɔlɔ sira kumaw ye n'i ye fɛn ye sigara fɛn mun na i ka se tentigi dɔ ma i bɛ se ka weleli kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ denkulikɛyɔrɔw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiriw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ egiliziw la an bɛ marasi bɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ damuw bɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛndaw la an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn bolo balɔntanyɔrɔ n'o ɲɔgɔnna caman i n'a fɔ an yɛrɛ ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ a ko la u ka kunnafoni d'a ma o ye kunnafoni yɔrɔ ye u bɛ se k'a kɛ nɛgɛjuru sira fɛ n'o ye n'i ye weleli kɛ polisi la a bɛ yen kɔrɔ caman fana na a bɛ yen n'o ye 80 00 11 14 80 00 11 15 o ye polisi ta ye 80 00 11 25 armée ta bɛ yen bɛɛ ta bɛ yen an bɛ tila k'a t'i bolo i b'a bila i ka page kan olu di kun ye de kunnafoni telima i bɛ se k'o di a dɔw yɛrɛ bɛ whatsapp kan i bɛ se k'ale vocal bila ka explication di jamana ɲɛmɔgɔw ma olu kan k'a traiter cogo min na olu b'a traiter ten an bɛ jamana min kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ an bɛ quartier min na an bɛ sigida min na alimami bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dugutigi bɛ yen quartier tigi bɛ yen i bɛ se ka se olu ma dugu fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ jeune ɲɛmɔgɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ musokuntigiw bɛ yen i b'a sɔrɔ AVO bɛ yen n'o ye association sɛnɛkɛlaw ka tɔn ye tɔn ka ca i bɛ se tɔn ɲɛmɔgɔ dɔw ma i bɛ se ka kunnafoni d'o ma i bɛ se ka kunnafoni lase a lase yɔrɔ la jamana ɲɛmɔgɔw b'a ta ni k'a labaara ka se ka jamana lakisi a n'a ye n'an b'a fɔ sécurité pour que jamanadenw ka base n'o ye tranquillité ye dɔ bɛ se ka y'a kɔnɔna na n'an y'olu sɔrɔ parce que a man d'anw ye a ka fɔ ko karisa sara i ka sɔrɔ ka na déclaration kɛ hali n'a sɔrɔ an bɛ wulikajɔ kɛ o b'a sɔrɔ dimi dɔ donna mais i ye sika mun kɛ ni karisa in na n'o an taara a kunbɛn o nafa ka bon ni a kelen kɔ ye an bɛ bɛɛ wele u ka se ka renseignement di jamana ɲɛmɔgɔw ma i taara sira fɛ bi i bɛ se k'a lase a lase cogo la ka sɔrɔ a ma kɛ kiri ani wɔyɔ ye. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الله هنا غفور الله لا إله إلا الله محمد رسول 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 الله